Anga folini wale nyumando meka nyeshi au mali kono ani mali koka ni kumemba soro au munu sigilendo kwa nyemada jabaranu fe wala sa famia bisoro au fe TV shirifla bamananga kuna foni na wala libina kwa yemunu na mali kunga ani jen fangoro kunga ni akuma silenyi Tunisie kanaya tigilama do kana anga jamana kono ani ayereka kanaya tigilama do Uliye kenedo daele uni nyongo cheka beni sibiri duenye fevrier kalo kilimuka ani nani Grand Hotel de Bamako kono Leri damado kono usiraka uka donta fale nyongona fembe talike kenea ko binakuka ambao ladonia ka fo ni kenea tigilama nunu ka bo Tunisie jamana kono usiraka anga jamana la soroka na nisramie odi kenea somimbe anga jamana kono nduka mako clinic Clemens Fallou Medical onyemaka woleye noye Dr Suleiman Bagayugoye anga mamunu kumbe akene kono oye Amadou Diallo anaka jatala Fuseni Keita Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a sugatira ka kɛ hakilina jakabɔ ye Mali jamana kɛnɛya tigilamɔgɔw ani Tunisie jamana kɛnɛya tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Waliya tɛ k'a fɔ k'a bɛna nin kura de fiyɛ dɔrɔn kɛnɛya dɔnni nasiraw la Mali jamana ani Tunisie jamana kɛnɛya tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayi a bɛna jɛɲɔgɔnya sira de fɛnɛ bɔ Mali jamana ani Tunisie jamana kɛnɛya tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni jamana fila ye hakilina jakabɔ kɛ ka ɲɛsin kɛnɛya baara sira damadɔ ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu n'olu ka dɔntaw kawuriyalen don musoya bana ɲɛɲininiw ma n'o ye gynécologie, cardiologie, minnu n'olu ka baaraw bɛ boli dusukuna bana furakɛliw ma, neurologie, fasadimi furakɛli nasiraw o n'a ɲɔgɔnna caman. Bi lajɛ ye min ye clinique Clemens Fallou y'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔya bɛ se ka kɛ cogo wɛrɛ la walasa bɛɛ kɛ nafa sɔrɔ a la donc o de y'a to an ye Clemens Fallou dayɛlɛ parce que an b'a fɛ ka min kɛ o de ye ka tubabukan na ka qualité apporter service la k'a sɔrɔ banabagatɔ ma degun a ma wariba bɔ donc o de y'a to sani mɔgɔw kɛ wuli yan ka taa Tunisie an y'a laɲini Tunisiens kɛ wuli ka na yan a kɛra tile kelen a kɛra tile fila ye u bɛ se ka mɔgɔ min y'o kɔnɔ o bɛ kɛ ni degun tɛ k'a la parce que Maliens tɛ bɔ yan tuguni ka billet ta ka taa Tunisie ou tita hôtel ta Tunisie mais Tunisiens de bina kana furakɛli kɛ yan donc o hokumu kɔnɔ fana na an y'a ye k'a fɔ formation de b'an ka médecins jɛ donc an bɛ Tunisien natili min kɛ an b'a kɛ tile kelen walima tile fila médecins minnu bɛ yan Maliens u ka spécialiste ɲɔgɔnnaw k'olu dɛmɛ k'u former n'an b'a fɔ ma formation continue donc an b'o de okumu kɔnɔ bi. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in kɛra sababu ɲuman ye ni ka yakubayali kɛ kɛnɛya nasiraw kan min n'a kɛra ni nin jamana fila ka wulikajɔ ye. Tunisie kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fɔ la ni hakilina jakabɔ min n'a kɛra nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ waleya don min n'a nafa ka bon kosɛbɛ. Nin bɛɛ ye laɲini ye pour que banabagatɔw kɛ lafiya parce que dɔgɔtɔrɔya kalan de don n'i y'a ye mɔgɔw bɛ wuli ka taa Tunisie parce que u ye kalan dɔw kɛ an ma se o ma fɔlɔ n'i y'a ye mɔgɔw bɛ wuli ka taa Tunisie baarakɛminɛn dɔw b'olu bolo o t'an fɛ yan fɔlɔ parce que a se t'an ye an ye fantan jamana de ye donc n'olu sera ka na ka n'anw kalan ka n'an lafaamuya k'a fɔ olu bɛ min kɛ nin de don donc ne hakili la nin bɛ bɛɛ dɛmɛ nin bɛ dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ nin bɛ banabagatɔw dɛmɛ pour que erreur kana k'u ka diagnostic la bilen pour que u kɛ ta ka ɲa. Ni jamana fila bɛɛ lajɛlen labɛnnen don don n'a nataw la ka ba don u ka ni hakilina jakabɔ in na kɛnɛya nasiraw fɛ wa fɛn min ye Tunisie jamana ye u labɛnnen don ka mɔgɔw ka dɔntaw kawuriya ni lajɛrɛ dɔw sigili ye sen kan don n'a nataw la Tunisie jamana kɔnɔ. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka bureau national ye fɛn min ye u ka ladala kɔngɛrɛ ta k'o duruna ye o baaraw dayɛlɛnna u fɛ ka bɛn ni février kalo tile 17 tɛmɛnen u ka buwake siège kɔnɔ ka se ka yɛlɛma kumaw fɔ ka don tɔn taabolo ni a sariya la ani ka ɲɛmaya so yɛlɛma o de kɛra baaraw ye kɔngɛrɛkɛlaw yengɛra baara minnu kunna tile 3 kɔnɔ kɛnɛ yɛrɛ dayɛlɛli senfɛ Surakata Salamantaw ani Aruna Haidara a se yeri Sherifu Usman Marana Haidara denkɛ olu ye kɛnɛ lasɔrɔ Jakarija Damele o ka sɔrɔlenw don. Nin kɛnɛ a muso n'a cɛ bɛɛ an ka ca nka Ala b'an da dɔn o wasara saw nin ko in nin kɛnɛ in sigini bi fo ka taa ban an karamɔgɔ n'o ye Seydi Sherifu Usman Marana Haidara ye fo ka taa an tila nin sigi in na karamɔgɔ sunɔgɔta ma baara nin bi laban cogo di
bara in bɛ kuncɛ cogo di a ma danw ma ka tila ka délégation labɛn Alhaji Surakata Salamanta a n'a ka jamakulu a bɔra ka ko min to a kɔfɛ n'Ala tɛ maa ta hakɛ dɔn ko mun kama ko n bɛ n karamɔgɔ dɛmɛ o dɛmɛ tiɲa fo an ka hakili sigi ka dusu suma o de y'a se Layi Modibo Jalo ka bɔ Mali la mun kama k'a ka baaraw bila ko an b'an karamɔgɔ hakili sigi ka dusu suma n badenw nin ye congrès jolinan ye a duurunan anw fɛ Fisa la o la sa an bɛ min fɔ aw ye a bɛna bɔ yen bi da apaiser ni y'a fɔta o le ka ɲi wa bari k'a fɔta ni y'a fɔta n'a bɛ tiɲɛni k'a to yen min bɛ ɲɛli kɛ o ta ayiwa n nana maire ka nɔ na maire Djibo Yusuf Nikola a ko n na Azardine fo n tɛnɛ so n tɛnɛ faso la a ka ci bila ma kunu ko n'a gbɛlɛla cogo o cogo ko n na bi ka na a nɔ na ka Azardine fo Azardine bɛ baara min na jamana kɔnɔ k'a fo a bɛ baara min na diɲɛ kama k'a fo a ko ale ka dugu n'o ye Buwake ye a ka Buwake kalifa ale min ma ale nisɔndiyara parce que Azardine ka congrès bɛɛ bɛ kɛ Buwake yan julaw ko tɛ ko n'i kalimaya ta kununko yɔrɔ la ko kunna sɔngɔ t'ale jali la ni san tɔw da tun ma ja Buwake a tɛ ne la n'a nana yan a ko o bonya b'ale kan n fana purula ka Aidara fo a tɛna k'a ɲɛna ko Aidara ye an y'o n'alu ye Aidara bɛ jɔlakan fɔ mais Mali ka Aidara wolo k'a di diɲɛ ma n'i y'a kɛ Ala ye Ala b'a yira mɔgɔw la ko karisa y'a kɛ n ye o ma wuli Aidara y'an kalan ja karamɔgɔ bɛ se ka karamɔgɔya tɔnɔ sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma dɔgɔya organisation kɔnɔ yan n'o ko président dɔ bɛ n'a yɛrɛ exprimer arabu la dɔ bɛ kuma français la mais anw karamɔgɔw b'a dɔn ko nugu tɛ kalankɛla ye ja n'i y'a ye ko tiɲɛni bɛ ko la dɛ ɲɛmɔgɔ ni a ye karamɔgɔ b'o yɔrɔ la dɛ Haidara y'o yira an na a ye karamɔgɔ ka bonya to a kan a ye ɲɛmɔgɔ yɔrɔ ni nugu a y'olu b'o yɔrɔ la a k'u ka baara t'u bolo tɔn in a kan ka sɛbɛn histoire kɔnɔ a yɛrɛ sɛbɛnla ka ban an bɛ yafa ɲini fɔlɔ bɛɛ lajɛlen fɛ adamaden mana kɛ cogo o cogo fili bɛ yen ɲinan bɛ yen an b'o yafa ɲini bɛɛ fɛ ni a y'a sɔrɔ an ka degun sera mɔgɔ o mɔgɔ la kumakan na walima walo walo la an b'o yafa ɲini bɛɛ fɛ ka tila ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ k'a ɲini Ala fɛ congrès in Ala k'a sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la k'a kɛ tɔn in ma kunnawolo ye k'a kɛ karamɔgɔ Haidara n'a ka denbaya ma ɲɛtaa ye k'a ɲini Ala fɛ an bɛna ɲɛmɔgɔ kura minnu sigi ya Rabbi Ala ka barika don u la Ala k'a t'u ka baara kɛ ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan an b'o ɲini Ala fɛ Ala k'o kɛ congrès nin bɛna kɛ ka degun o degun sɔrɔ Côte d'Ivoire yan an b'a ɲini Ala fɛ a k'a k'a ka Ala yɛrɛ bonya kama a k'a k'a ka gundo kama degun o degun bɛ Côte d'Ivoire yan Ala k'a bɛɛ ban congrès nin kama Ala k'a bɛɛ ban ka mɔgɔw sigi an ɲɛfɛ mɔgɔ min an ka hɛrɛ b'ura diɲɛ ani lahara Ala k'o k'an ye ka tila k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ tɔndenw ani nabaga bɛɛ lajɛlen jamanadenw dugudenw bɛɛ fɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma Ala yɛrɛ jati kama an ka ɲɔgɔn minɛ Ala kama ni Ala sɔnna n'an yafara ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn kanu Ala kama Ala ka dɛmɛ bɛ yen an ka Ansaru minnu bɔra diɲɛ fan wɛrɛw fɛ minnu bɔra Mali la Burkina k'a daminɛ Surakata n'a ka jama na an b'u bɛɛ fo k'a fɔ k'u bienvenue Abidjan kɔnɔ yan Buwake kɔnɔ yan bi o kɔfɛ Ansaru fɛn fɛn bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na nin kɛnɛ in kan yan bi an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka tila k'a fɔ Ansaru ye aw kan ka waso a wasaraw ye wasoko ye k'a fɔ diɲɛ silamɛ bɛɛ bɛ ka aw Ansaru de ladege aw jogo la a ka fɛn bɛɛ la o ye aw wasoko ye ay o perebu ye jumɛn ye karamɔgɔ ye aw ka bonya yira a ko hasiriya tɛ aw Ansaru de dusukun na a bi bɛɛ wele ka na aw ka kɛnɛ kan a kan ka waso n'o ye o la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ɲuman wuli sigi barilen dɔ bolodara an ka jamana jagokɛlaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka bonda min bɛ ɲɛsin visa ko ma ka bɛn ni sibiri dɔ in ye février kalo tile 24 chambre de commerce et d'industrie du Mali kɔnɔna na fɛn bɛ tali kɛ visa sɔrɔcogo la ka taa se dédouanement ko ani jagokɛla minnu ye u sigiyɔrɔ bila Bamako gouverneur ka yɔrɔ wulu senfɛ olu de kɛra kɔrɔfɔla kumabaw ye u da sera minnu ma Shirifula Jabarani tɔgɔ la Maritu Jalo ani Mohamed Traoré olu ka sɔrɔlenw don Mali commerçant ye nin lajɛrɛ in sigi sen kan
walasa ko minnu bɛ k'u dusu kasi bi k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna ani kunnafonidilaw ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Chine visa sɔrɔbaliya dédouanement sɔngɔ yɛlɛli fo ka taa se chambre de commerce kalafiliw ma. Kɛlɛ caman de b'an bolo yan kɛlɛ caman min bɛ yen nɔ ni commission bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ fɔlɔ-fɔlɔ o ye visa ko problème ye an bɛ yɔrɔ min na bi-bi in na Mali kɔnɔ Chine visa ko kɛra kabako ye an bolo se ka faamuya sɔrɔ fɛn min na jamana tɔw la an b'a ye olu ka visa ko gɛlɛya min t'a la o de bɛ Chine ta la o sɔrɔ mun fɛ Chinois tɛ fɛ ka visa di an ka maliyɛnw ma Chinois sigilen bɛ Mali la yan Chinois yɛrɛ bɛ ka na jago minɛ maliyɛnw na yan Chinois ka baara taabolo bi Mali kɔnɔ an ma se ka foyi de faamu a la na dédouanement fana an b'o mun na dédouanement Mali kɔnɔ o ka gɛlɛn ni Mali sous-région bɛɛ ye sous-région foyi tɛ Mali la bi ko Mali dédouanement ma gɛlɛn ni min ye o tɛ yen Mali dédouanement de ka gɛlɛn ko jamana o jamana tun bɛna Mali la k'a k'i bɛna sanni kɛ Maliyɛn de bɛ ka segin ka taa sanni kɛ a jamana bɛɛ la an bɛna an da don belebeleba min na o ye commerçant d'État yɛrɛ ka élection a ka chambre de commerce yɛrɛ kɔnɔ an ka 10% de bɛ bɔ k'o kɛ ka chambre de commerce président ka mouvement bɛɛ kɛ o budget de bɛ voter ale ye mais chambre kɔnɔ an tɛ se ka na chambre de commerce yɛrɛ kɔnɔ k'an b'an kungo fɔ k'an kungo bɛ lamɛn an tɛ se k'o faamu an bɛ ka nin fana ye mɔgɔw wuli ka bɔ sirada la mɔgɔ 12,000 ani kɔ wulila ka bɔ sirada la fo bi gouvernement mu mɔgɔ si endommagé mais o bɛ ɲina mun kɔ a bɛ kɛ don min na o y'a sɔrɔ mairie kelen ka bɛɛ lajɛlen kelen ka patente wari minɛ i bolo ka tila ka yɔrɔ d'i ma tila k'i lawuli o san kelen kɔnɔ ni i ka wari taalen faso ka kɛsu kɔnɔ tuguni i ka kan ka endommagé ni fɛn min ye i ma endommagé i ka laɲini ma sabati foyi ma kɛ an ɲɛ b'o taabolo min na an tɛ jɛ n'o ye bilen Mali kɔnɔ vraiment wulikajɔ bɛ commerçant yɛrɛ fɛ sa o de daminɛnen don an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'u b'a dɔn u tɛ kumaw fɔ a fɔcogo la faamaw ye u ka bɔ ani faamaw cɛ an yɛrɛ k'an ka kuma fɔ an ka laɲini ye min ye bi-bi na o de ye siɲɛ fɔlɔ min na an wulila ka mouvement kɛ ministre y'an wele o vraiment an tagara an n'a sigira an kumara a yira an na an ka hakili sigi an ka commission sigi a yɛrɛ ye commission sigi an ye pour que visa bɛ se ka di commerçant ma u bɛ se ka taa Chine cogo min na bon an tor'o kɔnɔna la sisan visa bɛ ka di commerçant ma u ka taa Chine mais vraiment an tun kɔni bɛnna kalo 3 kalo 6 san kelen mais o ma sɔrɔ mais kalo kelen min sɔrɔla n'o bɛ ka d'an ma an y'an wasa don o la fɔlɔ pour que baara kana se ka tiɲɛ an bolo o n'a fɔra an b'o kelen kelen min fana la wagati nana se yɔrɔ dɔ la sisan ministre y'a yira an ka commission an ka papier minɛ jɔ pour que dossier kɔrɔ minnu b'an bolo u bɛɛ ka taa mɔgɔw tɛ ka se ka voyager tugun visa ko tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ vraiment an kɔni bɛ min ɲini a fɛ a ye baara ɲuman min kɛ a kana to a ka baara ɲuman kɛlen ka kɛ baara kolon y'a bolo parce que a ye ɲuman min kɛ ka si mɔgɔw ma n'a ma finition k'a la dɔrɔn a bɛ kɛ komi a ye ɲuman min kɛ a ma mago ɲɛ donc an kɔni bɛ min ɲini a fɛ vraiment a yɛrɛ ka jate minɛ ni baara in n'a jɔra tan Chinois ma visa labila maliyɛnw ye ministère ka tila k'i sen bɔ a la donc an bɔra kɔrɔlen min na an bɛna segin o de la donc an tɛ ala deli o la maintenant an mago bɛ min na visa ko in na o ye u ka visa di mɔgɔw ma multiple rentrée san kelen kelen o de bɛ diɲɛ jamana bɛɛ la mɔgɔ n'a siɲɛ kelen siɲɛ fila kɛ Chine o man kan tuguni u ka jɛ visa la o kɛnɛya u tɛ taa saniya kɔ o de kadara kɔnɔ sigida gale kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛ min bɛ wele ko fajigila o sugu kɔnɔ tɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko yɛrɛ ko ale ka nin sibiridon in kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ saniya wale ye sugu kɔnɔna na ka sugu kɔnɔna ni a ko kana ɲamaw fura ni ka taa u bɔ baara in yɛrɛ sera ka sigi o fɛ ni sigida fɔlɔ wasaden o ka dɛmɛw ye n'o ye tɛnɛ senpara ye Alamidu Badini ani Sheikh Ja olu ka sɔrɔlenw don sigida ka saniya o bɛ kɛnɛya ko fɔ o de kama fajigila sugu jagokɛlaw ye nin baara in boloda walasa ka sugu kɔnɔna ɲamaw cɛ honorable tɛnɛ senpara o de ye nin kɛnɛ nin sabu ɲuman ye k'a da kan ale de ye musaka don nin baara in waleyali la o de kama fajigila sugu jagokɛlaw o ye foli ani waliɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin a ma sigidalamaw ka haminako ani u ka degun o dɔ fɔla nin kɛnɛ in kan ɲamanko in kan ni ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma la sa daji b'a faga ɲama in bɔlen sugu kɔnɔ bi a bɛ fɛn min ɲɛfɔ jigila sugu ye bi ala de b'a dɔn ɲama in kasa a soso a limɔgɔ o bɛ bana min se hadamaden ma ala de b'o dɔn ni mɔgɔ min y'o cɛ k'o bɔ i da la a tigi ye kɛnɛya de ɲini k'a si ma an bɛ barika da ye yarabi ala k'a dɛmɛ a ka yarabi ala k'a ka fanga ta ɲɛ ɲaman cɛli kɔfɛ honorable tɛnɛ senpara ale min haminako ye sigidalamaw ka lafiya sɔrɔli ye a ka wulikajɔ dɔ bɛnbɛn siraw labɛnni ma commune 1 kɔnɔ sugu mɔgɔw sera ma k'a fɔ ko ɲaman bɛ yen nɔ a ka ca an k'u dɛmɛ k'u ka ɲaman cɛ kɛnɛya yɛrɛ fɔlɔ bɛ bɔ sugu kɔnɔ parce que ni ɲaman cayara sugu kɔnɔ a bɛ na ni nɔgɔ ye an dun bɛ taa na de san sugu kɔnɔ denbatigiw bɛ sugu kɔnɔ a bɛ se ka kɛ mana fɛnkɛ u ka kusiw la u b'a bɔ k'a bila ɲaman na dimɔgɔ bɛ se ka sigi a bɛ sigi sogo la dimɔgɔ bɛ se ka sigi a bɛ sigi jɛgɛ la dimɔgɔ bɛ sigi a bɛ sigi nafɛnw na
donc n'a sanna ka taa kɛ a mana ko cogo cogo o kɔni a ti jɛ n'an y'o dun kɔni o ye bana de ye bana dama tɛmɛnen don mɔgɔ t'a dɔn bana in yɛrɛ a ju bɛ yɔrɔ min na donc u sera ma ko n k'u ka sugu nɔgɔ u dɛmɛ u ka sugu la ne fana wulila ka u dɛmɛ ka bɛn ni olu ye ka na n ko ka na ɲamaw cɛ sira min bɛ ka dilan nin dɔrɔn tɛ dɛ wa sugu min ɲama bɛ cɛ nin fana dɔrɔn tɛ dɛ parada sugu o fana ɲama bɛ cɛ donc nin sira in fana nin sira in tiɲɛnen don a mɛnna sira in tiɲɛnen don mobili yɛrɛ tɛ se ka tɛmɛ a kunyanfan yɛrɛ mobili bɔ man di donc olu de sera ma k'a fɔ n k'u dɛmɛ k'a lajɛ k'u ka sira dilan parce que n delila ka siraw garate a ka ca donc u b'a fɛ n k'u dɛmɛ ka sira garate kare ba dɔ filɛ yen fɛ o fana kɔfɛla o fana mobili bɔli ye daga ye donc n ye bɔgɔ cɛ ka kɛ yen o fana bɛ ka garate hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɛnɛ nin baaraw kuncɛla ni wuli ka jɔ ye walasa sira dilan mun bɛ ka kɛ ka taa ɲɛda o kan o de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili bɛ bi taa walawalali k'an ye. Layidu min kun taara Farafina tɔnba Union Africaine jɛkulu fɛ k'a fɔ ko Farafina jamana kɔnɔden minnu ni olu bɛ tunga fɛ Libi jamana kɔnɔ n'u y'a kanu ka segin u bɔduguw la k'olu ka seginniw baaraw latigɛ o layidu baaraw b'a la ka dangɛnɛmaya k'a ta san 2017 desanburu kalo tɛmɛnen na ka n'a bila san 2018 février kalo la tungarange minnu bɛ Libi jamana kɔnɔ olu la mɔgɔ 14 sera k'a faso magɛn jɛkulu min bɛ Farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ n'a ka caw bɛnnen don adamadenya koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma o komisɛri y'a jira k'a fɔ ko layidu kun talen don Farafina tɔnba Union Africaine fɛ lajɛrɛba dɔ kɛnɛ kan min sigira sen kan Farafina tɔnba Union Africaine ani nanzarala tɔnba Union Européenne ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko farafiden minnu bɛ degun kɔnɔ Libi jamana kɔnɔ k'u n'a lajɛ olu cɛma ni ka tungarange 20 ka seginni baaraw latigɛ a ko Farafina tɔnba Union Africaine ani Libi jamana ma ɲɛmaw yɛrɛ de bɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa farafiden minnu kɛlen don ka bisimila minɛ Libi kɔnɔ n'u y'a kanu ka segin u fasow kɔnɔ olu baaraw bɛ se ka latigɛ cogoya min wali kelen tungalafɛtaden ninnu na mɔgɔ dɔw b'u la olu y'a kanu ni ka Libi jamana bila nga olu ka laɲiniw tɛ ni ka segin u fasow la baara fana bolodara Farafina tɔnba Union Africaine fɛ walasa olu ka se ka bisimila minɛ Farafina jamana dɔ kɔnɔna na wali kelen nanzara jamana dɔ kɔnɔ mɔgɔ minnu ni olu b'a kanu ka segin u fasow la ka bɔ Libi jamana kɔnɔna na diɲɛ selena ni jɛkulu min ni o ka caw bɛnnen don tungarangew dɛmɛɲɔgɔnyali ma l'Organisation pour les migrations internationales olu ka dɛmɛ kɔnɔna na tungarange 30 olu ka seginni baaraw kɛra nga fɛn min yɛrɛ kɔni kɛlen don jɔrɔna ko ye an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ni fɛɛrɛ caman tɛ ka sɔrɔ o la ni ka nɔba bɔ o ye ka se ka tɛgɛ kɛ mɔgɔ la minnu ni olu bɛ tungalafɛtaden ninnu dɛmɛ ɲɔgɔnya ni ka taa dugumasiraw fɛ tunga la k'a sɔrɔ a ma kɛ sira jɛlen kan ani sariya kɔnɔna ye hali n'o y'a sɔrɔ dɛmɛ ɲɔgɔnyaw ani wulikajɔw bɛ sen na walasa tungarange ninnu ka se ka u bɔ jamanaw magɛn o n'a ta bɛɛ tungarange camanba de bɛ Libi jamana kɔnɔna na minnu ni olu datugunen don kasow kɔnɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw yɛrɛ ka jaabi y'a jira k'a fɔ k'a ka ca ni buna adamadenni 1,000,000 ye minnu datugunen don kasow la nka diɲɛ selena ni jɛkulu min ni o ka caw bɛnnen don tungarangew dɛmɛ ɲɔgɔnyali ma Organisation pour les migrations internationales OIM ale kɔni ma o tungarange kasoladen hakɛ sɛbɛntiya Senegali jamana kɔnɔna na dɔgɔkun 5 o tɛmɛnen kɔfɛ sigila kiri binakun kan Senegali faba Dakar maire kɔrɔ Khalifa Sall ale ka procès kuncɛra ka bɛn jumadon février kalo tile 23 ma Dakar faba la a bilala da min kan fɔlɔ kiriko ɲɛnɛbɔbaga ma ɲɛmaw olu kɔni talen don ɲɔgɔn ɲɛ la walasa kiri yɛrɛ kan ka tigɛ cogoya minnu na ka se ka olu dajira ɲɔgɔn na bɛn mana kɛ fɛn min kan olu ni ɲɔgɔn cɛ o verdict bɛna laban ka bɔ ka jira ka bɛn marisi kalo tile 30 nata ma kiri binakun kan parquet kɔni fɛn min laɲini o ye k'a fɔ de ko Khalifa Sall k'a ka kan ni san 7 de kaso ye ani fana ko amande bɛ bin a kan sefa wari miliyari 5 kɔri 5 k'o ka kɛ Khalifa Sall ka sarata ye Khalifa Sall min ni siga talen don ka ɲɛsin a ma k'a fɔ a yera jamana nafolo dungo juguya la Khalifa Sall soronnali donbagaw n'u k'a ma ko avocaw olu kɔni y'a lajɛ kiiritigilamɔgɔw fɛ ko ɲangili waleya minnu ni o kun laɲinina ka ɲɛsin Khalifa Sall ma k'u k'a lajɛ u ko o juru magaya ka dɔ bɔ a la ani fana soronnali donbaga ninnu y'a laɲini kiiritigilamɔgɔw fɛ k'u k'a labila i n'a fɔ komi fanga b'a laɲini cogoya min na
Khalifa Sall yɛrɛ kɔni labana ka ɲininga a dalakaw n'a ka bɛn jumadon ma wulada yan fanfɛlaw fɛ a ka kirin sen fɛ kɔrɔfɔw kɔni ganjana ɲɔgɔn na kosɛbɛ jamana procureur ani jamana soronalidonbagaw ka sanga ni seere minnu welela barika ni ka na kuma minnu nana Khalifa Sall jalaki k'a fɔ a nɔyera jamana nafolo dungo juguya la Senegal jamana procureur ka fara jamana avocaw kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko ka sanga ni o mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen ka dantigɛliw ye ko siga t'a la ko Khalifa Sall nɔyelen do jamana nafolo dungo juguya ni yuruguyurugu waleyaw la procureur ani avocaw olu kɔni ye Khalifa Sall jalaki ka ban nka fɛn min kɔni bɛ tali kɛ a ka kiiri n'a ka ɲangili walew kan u y'a jira k'a fɔ o kɔni koɲa dakuruɲɛ laban bɛ tribunal de bolo ko tribunal de bɛ se ka Khalifa Sall ɲangi ko nɔntɛ kɔni ko k'a fɔ de ko perevu camanw kɔni mana min bɛ kɛ sababu ye ka Khalifa Sall n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka waleyaw sidɔn ko kɔni caman donna tribunal in kɔnɔ ko wa ko sigasiga kelen do Dakar mairie kɔrɔ Khalifa Sall n'a ka cɛbɔw la k'a fɔ u nɔyera yuruguyurugu waleya minnu na ko perevu minnu fana da jira la k'olu bɛɛ lajɛlen de bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na. Somali jamana kɔnɔna na wulikajɔ fila olu de kɛra ɲɔgɔn fɛ ka bɛn jumadon février kalo tile 23 ma min kɛra sababu ye ni ka pɛrɛnbara ninnu foron Somali dugu camancɛla yan fanw na Mogadiscio kɔnɔ ka sanga ni o banbaganciya wulikajɔ ninnu ye a kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 18 de bɔnɛ ani na mɔgɔ 20 olu jogina kosɛbɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ laban min ni o kun kɛra Somali jamana kɔnɔna na o kɛra ka bɛn san 2017 octobre kalo de ma o sen fɛ mɔgɔ 500 olu de bɔnɛna u niw na nka zen wulika jɔn a kun ɲɛsinen do jamana ma ɲɛmaw de ma mɔgɔ faga wulikajɔ fila ninnu a kelen bolodara jamana ɲɛma dagayɔrɔ de la tɔ kelen dɔ o kɛra ka ɲɛsin dunanjigisoba dɔ ma jamana kɔnɔdenw kɔni ni siranya kun bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ nka u n'a ta bɛɛ dɔw sera ka bɔ n'u ka subahana mansinw an'u ka telefɔniw ye ni ka filimeliw kɛ kumana min na ni wulikajɔ fila ninnu bɛ boloda bɛɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw ye wulikajɔ kɛ mɔgɔ 20 minnu ni olu jogina kosɛbɛ u y'olu ta dari la ni ka taa olu ka furakɛliw kunfɔlɔw kɛ o mɔgɔ 20 joginen kɔfɛ mɔgɔ 18 olu kɔni bɔnɛna u niw na ko in kɛyɔrɔw la ni banbaganciya wulikajɔ min ni a kɛra Somali faaba la Mogadiscio ka bɛn jumadon ma jamana ɲɛma dagayɔrɔ kɛrɛfɛ ani dunanjigisoba dɔ la banbaganci mɔgɔ Shibobu ani Al-Qaida o Maghreb Islamiki banbaganci jɛkulu olu kɔni ye dantigɛli kɛ k'a fɔ olu de nɔ ye ni wulikajɔ in ye ni banbaganci jɛkulu ninnu u kɛlen do k'u daga Somali jamana kɔnɔ a kɛrɛfɛ dugunin dɔw kɔnɔ wa mɔgɔ faga wulikajɔ min ni a kelen filɛ nin ye u fɛ dantigɛli in kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko a kɛra u fɛ ka ɲɛsin jamana ma ɲɛmaw n'u baarakɛɲɔgɔnw de ma banbaganci mɔgɔw ka ni mɔgɔ faga wulikajɔ in kɔfɛ Somali jamana minisiri min ka caw bɛnnen do kunnafoni ko ma a ye dantigɛli kɛ ni ka hakilisigi ani jija ɲini Mogadiscio ka denw fɛ k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ banbaganci mɔgɔw kɛlɛli kan ko Somali jamana tɛna n'a bolo fila da sen kan abada minisiri ye hakilisigi ɲini Mogadiscio ka denw fɛ ka labana k'a laɲiniw fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye barisabu ka da kan ko ɲininiw bɛna kɛ walasa ka se ka tɛgɛ kɛ nin banbaganci mɔgɔ ninnu na banbaganci mɔgɔ ninnu ka nin wulikajɔ ninnu n'a bɛ ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw bɔnɛ u niw na ni ka labana ka dɔw jogin kosɛbɛ a bɛ ka kɛ ka sanga ni kuma ye kumana min na ni dɔ bɛ fɛ ka bɔ Somali finitigilakaw hakɛ la Uganda finitigilaka minnu ni olu bɛ Somali jamana kɔnɔ walasa k'u ka sɔrasilakaw dɛmɛ ɲɔgɔn ya Uganda sɔrasilaka mɔgɔ 280 olu bɛna na Somali jamana bila a tɛna na mɛn tugun sani san 2000 ani san 20 cɛ min tɛ ka fara Somali finitigilakaw kan o de bɛ ka bɔ u la. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔliw na mun labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka kɛnɛ ni kuma in ye aw k'an bɛn laseli wɛrɛ